e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi ye juma ye décembre kalo tile 9 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma anw minnu b'aw sigini kan anw ka kunnafoni ka ale lajɛ sanga n'a ka wagati Mali kunnafoni.net Ali Jabarani kan ni o waati seli a y'aw bisimila bugunatigɛ sɛbɛn biométrique ale bɛna sigi sen kan ni k'a bila commissariat olu ka bolo kan donna nataw la bugunatigɛ sɛbɛn min yɛrɛ ni ale dilanni talen don k'a di alimanw ka cakɛyɔrɔ dɔ ma a baaraw kolomo karili o kɛra kunu décembre kalo tile 8 san 2022 a kɛra ministre min fɛ sa o de ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale ni fo ka taa se ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka lakana koɲɛw olu ma ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ni bugunatigɛ sɛbɛn ale bɛna wajibiya maaw kan maa minnu ni olu si b'a daminɛ san 15 la wa a kuntagala bɛna t'i jɔ fo san 5 o bɔɲɔngo la ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabaw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye irusikaw ka lasigiden min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko son excellence monsieur Igor Gorominko a ye a bisimila ni maaba fila ninnu kɔni ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔba fo Mali ale ni irusika bolo di ɲɔgɔn ma ale hukumu o kɔnɔna la o tilala ka kun ka fɛn caman kan min n'o bɛ jamana ye ale ka taaɲɛ ni ka o kofɔ kunnafoniya ale dira kunu alamusa hôpital du Pongé syndicat olu fɛ u ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ka o kɛ u y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna baara bila ni ka o kɛ décembre kalo tile 12 na ta ka taa kuncɛ a tile 16 la Yakuba Gindo ale labilala a jasobagaw ulu fɛ décembre kalo tile 7 tɛmɛnen Yakuba Gindo min yɛrɛ ni ale tun ye Bankasa CCRF n'o ye a dɔgɔtɔrɔso bolimafɛn bolila ye u ye ale jaso ka sɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔ fila olu bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra novembre kalo tile 3 san 2022 kɛra Sevare ni Banɲangara ni ɲɔgɔn cɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye ale labilala fɛn min ye kalo 1 ani tile 4 o kɔfɛ a sera ka denbaya o kɔnɔna la hɛrɛ ale ni badina nka wagati na a labilala kun min na o kɔni ma se ka ɲɛfɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bankasikaw fɛ yen nɔ a n'a lamini o kɔni ye yɔrɔ min ni maa caman de kɔni jasolen don karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ Maɲina Pɔn ale baaraw bɛɛ lajɛlen banna ni a kolomokariliw kɛra kunu décembre kalo tile 8 san 2022 a kolomokarili kɛra ba fila bɛ n'a lamini maaba caman olu ɲɛna minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɔra an ka faba kɔnɔ yan nɔ ka taa a baaraw ni ka taga olu kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini octobre kalo tile 18 tɛmɛnen a baaraw kɔni olu tun daminɛna
Dion sigida kata se dombila janko ani baso fala ni du ko fala me kati o laminina u ko ni docteur ka bolmafen telma ni ka o soro mi be banabagato takata teliala laptani so o la akera décembre kalo kile woro temenina mi ni adira mouvement ambiko ale fe u ya ira ka fo ku ala nyini te foshi o de ka se ka dugulama o ni ka ulu deme keren na sa banabagato munu be no ni desebagato do ka bolmafen duma wala saka se ka deme do ma keren na muso munu be no ni ulu lastrito ulu do ni bara nyere fana bela jelen kera u ka dugu maba ulu nyana dine tigilama fu ka ta se la dala tigu uluma mali kunnafoni jabaran na jaba o kunnafoni dama kuma bolo koro bi juma do ena ni kada o kluka o de tueni tunga lafiya ale de anga kunnafoni ale jukura ma don bay tunga lafiya me ni anale no ka tunga range o ni ka ulu lafiya sojo ko ula ni wati na o ka cité ta ko flanan to ko sebon ulu damne na cité mi ni abina jo hectare saba o de sanfe banagoran ka ulu feno cité inkelenge na bela jele 15 surveillant de wa titre foncier ulu de do cité terrain yare 4,500,000 de na ko ma sefa wari million nani ani wa keme na bi bolo yoroni kele ibe se ka asara na ti bolo fana kalo ibe ero war keme duru ni bi wolonvla ni fla ni ka o de bono be se war wa bi wolonvla ni duru an dorme binanima kalo ni o bo fuka ta se san kele o ma terrain ale be ke itay o ba yira ka fuko tunga lafiya mo unana aw lafiya le kama wa yurugu te tunga lafiya mo ka bara la ka sawe ka o ka bara bela jele ale be ke ni sere bolo ma de ka yamaro ya nan ko mako notaire ni contrat temena no nyogonche contrat bi mara notaire ale fe no fuka ta fo ko bara kunchara ono nyogonche o ka timina tunga lafiya anana tunga ulu lafiya kama uka numero téléphone me sebe anga kunnafoni ale duguma akambe tunana tawla